An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nanzara san kalo 5nan ye mɛ kalo bi o tile 27 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo ye n'o ye seli fitinin kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 27 ye jace la san kalo 10 don hijira san 1443 san don de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ arabadongo mɛ kalo tile 25 siraban kasara dɔ kɛla Kulikɔrɔ marabolo kɔnɔna na ni ka maa 4 bɔnɛw ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la mɛ kalo tile 25 farafina tɔgɔla donban bi laɲɛnamaya o laɲɛnamala an fɛ yan nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la min bɛ tali kɛ tabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ wulikajɔba dɔ kɔni kɛra olu fɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ fɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ka yɔrɔ ma ni k'u ka yɔrɔ ci o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan o lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ arabadongo mɛ kalo tile 25 min bɛ tali kɛ siraban kasara dɔ kɔni kɛra Kulikɔrɔ sira la a siraban kasara in kɔni kɛra sababu ni ka maa 4 kɔni ni olu kasara u ni na kunnafoni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ sotarama dɔ kɔni ye k'ale kɔni yɛlɛla pɔn dɔ kɔni kan ale yɛlɛlen o pɔn kɔni kan ko a kɔni na kɛ ni girigara dɔ kɔni nana sotarama in kɔni bɔra ni k'a bin a yirala ko maa 26 bɔɲɔgɔnko ko tun bɛ nin sotarama kofɔlen in kɔnɔ maa 4 kɔni olu kasaralu ni na ni ka maa 22 ɲɔgɔn ni olu jogin olu cɛla ka taa n'olu ye labitali a yirala k'a fɔ maa minnu kɔni n'olu joginna ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu ka joginda kɔni ko man bon kosɛbɛ nka maa 4 kɔni olu kasaralu ni na an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana kɔnɔna na min ye sirabaga kasara ye Ala ka se ka nɔgɔya don o ko la n'an bɔra ye o arabadon kelen na sirabaga kasara dɔ kɔni kɛra Segu sira la o don kelen na nɛgɛ kanɲɛ 12 wagatiw la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko kasela kɔni dalala la kamiyon 2 n'o ye cɛncɛncɛ bɛn 2 ye olu kɔni taara tu ɲɔgɔn na o tu ɲɔgɔn na sen fɛ kunnafoni y'a yira ko maa 2 kɔni ko kasarala ni na maa 2 wɛrɛ ni ka olu jogin o banabaatɔ nu kɔni u y'olu ta teliya la ni ka kunsin n'olu ye hôpital Jumali kɔni kan olu bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka badabada nɔgɔya kɛ olu ye n'an bɔra ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ korokaw fɛ yen nɔ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na olu ka kalandenw kɔni bɔra ni ka nisɔngoya taamaba kɔni kɛ nisɔngoya taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka akademi dɔ kɔni ni ka se k'o dayɛlɛ korokaw fɛ yen nɔ akademi o tɛ dɔwɛrɛ dɛ ekɔli kalanko o bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na u y'a yira k'a fɔ ko o yɔrɔ kofɔlen kɔni k'o tɛ olu fɛ yen nɔ olu ka akademi ko bɛɛ kɔni k'o bɛ taa ɲɛnabɔ duwansa de ko n'i ye koro ta k'a lajɛ ko koro ye duguba de ye ko hali ni yɔrɔ ko akademi tɛ yen k'u ye wulikajɔ kɛ kabini waati jan waati tɛmɛlenw na hali sisan ko fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ o la u ye nisɔngoya taamaba kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɔni ka kɛ akademi kɔnɔ a ka se ka dayɛlɛ olu fɛ yen nɔ an bɛ dugawu de kɛ nin hakilina min n'a sigilen filɛ nin ye sen kan yarabi Ala ka nɔgɔya don a la an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye dire n'ale filɛ nin ye Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na kunungo wulikajɔ kɔni kɛla jɛkulu maramafɛntigiw kɔni fɛ ni ka se ka na lakɔli karamɔgɔ dɔ kɔni ni k'ale minɛ ka taa ni a ye nin min n'a kelen filɛ nin ye lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ kunnafoni y'a yira k'a tɔgɔ ye ko Dawuda Kulibali jadiwale tigilamɔgɔ kɔni ye nin maa kofɔlen kɔni minɛ ka taa ni a ye dire ka bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gannen bɛ bi ko n'i ye dire ta k'a lajɛ ni duguba in ka se ka na maa dɔ kɔni minɛ ka taa ni a ye kunnafoni si ma dɔn a ko la a ko kɛra kamana ganko de maa caman y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na nka hali bi ko wulikajɔ kɔni ka kɛ nin waleya mun n'a bɛ ka kɛ nin ye yaasa fu bɛ se ka siri o dan na min bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔ min yɛrɛ n'a minɛna a yirala k'a fɔ ko lakɔli directeur de tun don n'o bɛ tali kɛ kalanso dɔ ɲɛmaa kɔnɔ na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ni maa min minɛlen filɛ nin ye Ala k'a labila ka n'a ka denbaya ɲuman sɔrɔ n'an bɔra ye min bɛ tali kɛ mɛ kalo tile 25 farafinna tɔgɔla donba dɔ ye o bɛ ɲɛnamaya farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o lamɛnamana an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ kɔnɔna na Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ni ka nin don ɲɛnamaya maaw ye munumunu salo kɛ Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ an ka munuma n'o bɛ tali kɛ Tour de l'Afrique la faraɲɔgɔnba kɔni kɛla Tour de l'Afrique la maliden caman fo ka taa se jamana wɛrɛ minnu maa minnu b'an fɛ yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ni ka se ka taa an ka Tour de l'Afrique la ka se ka taa nisɔndiya kɔni kɛ ka yira k'a fɔ farafinna ka yɛrɛ ta o dɔ kɛra nin don in na farafinna ka bolodi ɲɔgɔnmaya o kɔni kɛra nin don in na a yirala k'a fɔ ko nin don in kɔni n'a sera farafinna kɔnɔna a tɛ dogo maa si la an ka marabolo ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ
1963, le 25 mai, Afrique Nyamabao, Union d'Alaji Addis Abeba. Mali kun représenté l'Indo, un président Alama Hinala Anfa, président Modibo Keïta, allez de Mali représenté. Au don, Uyu Kali, Uyu Tere de Nyoma, Kube Afrique Jamana Franyonka. Ya don colonisateur ya Afrique farafara. Ka eta fitinu dla. Pour kanu kana se ka se jamana baw. Minu mese ku yereta fangambe do minuna. Inafo Amerique ni Russie ni Chine nyonabi. Onyema uko kuba fe Afrika mbeka nyomne. Ka Afrique jamana kele. Barsa Afrique on ka se ka développer ou ka yirwa ou ka danaya horoya nu dambe ka siguma. Yemi yebi ayeni soja kosobe. Président de la transition Togola, le colonel Assimi Goïta, gouvernement de la transition Togola, transition institution B Togola, ka Africain befu, ka fouye, ko gelea mbe Malika bi, o gelea be Afrique beka. O de kama meto ka fo, ko kele mbe ka ke Malila bi, anye sira minta, Africain be nyebe Malila bi, Africain be uka espoir be Mali de ka bi. Donc, amanga échoué chogushila, ala barka la fana, antena échoué. Mbe profiter ola kanga l'armée fou ka Mali soldat soufu u be kele minabi u ka don ko jamana deum be soutien buburu Afrique bebe kulaje sisa parce que ni jatemneke abe wati dama bo situation kunte nawo mais bi ko be yele mara odila ye communauté beye ani sojara kosebe o ya irana tigi ko Afrique communauté be minum beya minum tea u bebe ka Mali laje sisa odila hali samali mimbe ani sedia oche bi ne dalendo ala ko be ba ni tume talike Mali premier ministre la docteur Shokal Kokala Maiga tour de l'Afrique la ni wali abna kelen flen akara nuso jabare jama ba kono kumbeno mi me talike benenga den do ka fra Nigerian do kan ale ni malden do olubu aglina din ko ina angulame bidoin ba akiji ko chama de la ina fo ben ani keleya ani jamana waraw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani maliyɛnw ka kunbɛɲɔgɔnya ɲuman bidoin ba akiji ko chama de la n bɛ bɔ Benin an nisɔndiyalenba de don parce que dugu bɛɛ Afrika dugu bɛɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka sɔrɔ ka ɲɛnajɛ yan nɔ ka drapeau kɔrɔta o de ye an ka nakun ye yan nɔ ne kɔni b'a deli an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka to k'a kɛ pour que an ka Afrikidenw bɛɛ ka to ka ɲɔgɔn ye ka to so ka ɲɛnajɛ san o san o de y'an ka laɲini ye. N'a nana yan an bɛɛ de kɛra kelen ye donc n'a nana yan an b'a sentiment dɔ sɔrɔ parce que an b'a Africain bɛɛ lajɛlen an bɛɛ kɛra kelen ye quoi donc parce que Africain an bɛɛ de ye kelen ye. Ne ye Nigérien de mais n bɛ Mali la yan nɔ parce que depuis 2002 moi je suis au Mali donc n kɛra Malien ye ka ban. Bido in a bɛ fɛn caman fɔ a bɛ farafinna ka keleya fɔ a bɛ Afrique ka bɛn fɔ en même temps a bɛ Afrique ka ɲɛtaga fɔ n'a yɛrɛ y'a jateminɛ Mali ni Guinée bɛ cogoya min na komi an ka président depuis fɔlɔ la indépendance waati farisogo kelen ani poumon den fila an tɛ se ka séparer ka bɔ ɲɔgɔn na et en même temps crise Mandela nin bɛɛ lajɛlen b'a kalama Guinée Mali soutenir à 100%. Bon occidentaux hakili la k'o ye ko kura de ye ko kura tɛ fɛn kɔrɔ de don Mali ni Guinée faso ni baso de Mali de baso ye Guinée faso ye ça veut dire que an tɛ k'a jira diɲɛ bɛɛ la farafinna kan ka kɛ kelen de tant que an ma sɔn ɲɔgɔn ye an kunkelennaw tɛ se ka dɔn tant que an ma sɔn ɲɔgɔn ye an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la ɲɔgɔn fɛ bi y'o don dɔ ye k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'an bɛɛ ye kelen ye. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la tour de l'Afrique la baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ farafinna ka bolo di ɲɔgɔn ma farafin ka ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogoya mun na yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye a kɔni bɛ ɲini denmansa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni k'i hakili to i den na kɛrɛnkɛrɛnnenya la den fitininw minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ bɛrɛ kalama u ka hakili to olu la wa min bɛ tali kɛ an ka togodaw la an ka sigidaw la an ka duw kɔnɔna na kɔlɔn minnu bɛ yen nɔ n'u lakanalen tɛ u ka se ka kɔlɔn kɔni lakana min bɛ tali kɛ kitakaw fɛ yen nɔ den fitinin dɔ kɔni a tunun'a somɔgɔw la u y'a ɲini tile caman u tɛ k'a ye kunnafoniw dira fan bɛɛ lajɛlen fɛ u tɛ k'a ye a ma tɛmɛ tile damadɔ kan u taara bɔ den kɔni ka kɔlɔn kɔni kɔnɔna na kitakaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ kita gari la den yera cogo min na an ka kitaka dɔw lamɛn.
ne tɔgɔ Yugo wa bɔra so de k'a bɛ taa sanni kɛ wa ni denmisɛnninw kun bɛ ɲɔgɔn kɔ wala kɛ a ye taara sanni kɛ sannifɛn sɔrɔla kɔni a ma sɔrɔ mɔgɔ tɛ se k'o dɔn u bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔn kɔ kan ala y'a kɛ ale kɔni silatunna denmisɛnnin tɔw ninnu na mais a silatunna cogo o cogo la mɔgɔ tɛ se k'o dɔn ko k'a tununna a y'a ɲini depuis 14 heures fo 18 heures fo 19 heures fo 20 heures an y'a ɲini fan bɛɛ ne yɛrɛ kɔni ye arjɔso min lajɛ ka dégélation k'a bɛɛ la olu bɛɛ tilara ka n wele tuguni k'a yɛrɛ wa n k'a ma ye o bɛ dugawu kɛ n ye quoi mais comme yan ye tɛmɛ sira de u bɛ bɔ du kɔnɔ k'u bɛ tɛmɛ ka bɔ ka teliya quoi du de don mais kɔgɔ tɛ yan u b'a teliya k'u kɛ u bɛ sira sɔrɔ joona ka taa so quoi directement donc o de sababu ye ninnu ye quoi. Tɔgɔ Bɛnkɛ Jara an sigiɲɔgɔn de don an ka du tugulen bɛ ɲɔgɔn na a fɔra k'a tunna ka bin 13 heures an yɛrɛ bɛ farala ɲininkalaw kan an ɲini fo sufɛ an dɔw yɛrɛ ye ɲɔgɔn bɛɛ sira la fo mɔgɔ 5 an ni mototigi mɔgɔ 3 ɲɔgɔn bɛ an ni mobili fɛnkɛ senatigi mɔgɔ 3 ɲɔgɔn bɛ olu bɛɛ tun bɛ k'an ye an fana y'a ɲini o don su an ma ye dugu jɛra du min filɛ tɛ yan ne bɛ kalali kɛ yen ne tɛmɛtɔ ka taa n ka kalayɔrɔ sunkurunin dɔ bɛ yan ne bɛ baro kɛ ne nana an sigi o kɛrɛfɛ quoi k'an sigi kɔlɔn in gabakurun na ne sigi kɔlɔn in gabakurun kan ale bɛ minɛnko la ne ye kɔlɔn in dayɛlɛ ne ko Sarama an tɛ kɔlɔn fana kɔnɔna lajɛ Sarama ko k'e ala k'i tɛ ɲuman kisi mɔgɔw de ma ko bɛna mun ni kɔlɔn kɔnɔ ne ko n ko mɔgɔ tɛ ko cogoya dɔn ne fana kɔlɔn dayɛlɛ ta ne bɛ fɛn dɔ fununa n'a kɔnɔ mais kunturu fan si kun bɔlen tɛ kɔnɔbara dɔ de kun bɔlen don Sarama ko mana finmani fununɔ de don ne ko ayi n ko tɛ n tɛ lajɛ ɲaga jɔlen ne taara n ka kalayɔrɔ ne ko n ka taa surugu minɛ ka na n ka lajɛ ne taara n ka kalaliyɔrɔ a taara surugu minɛ ka na ale ye surugu minɛ a ye juru siri surugu la ne ko n ka bila kɔnɔ tan ko ne y'a dayɛlɛ n ka bila kɔnɔ ale y'a bila kɔnɔ surugu magara ka fini na a yɛlɛmara a kɔ kan quoi ne ye bori ka bɔ ne ko Sarama n ko tɛ mana Sarama y'a yɛlɛma kɔ tuguni Sarama yɛrɛ siranna Sarama bɔra yen jɔn Sarama ka bɔ yan dutigi o natɔ o bɛnna n'a ye musɔrɔ bilenmanin min b'a la juru magar'o la fɛnɛ ye musɔrɔ bilenmanin nabɔ k'a sama ani musɔrɔ bilenmanin bɔra ɲɔgɔn fɛ ne kɔrɔkɛw kana olu k'a ta k'a la yirini kɛrɛfɛ ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka sira la kitakaw fɛ yen nɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ni ɲɔgɔnna ma n'an bɔra ye tabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna ATT-bugu kɔfɛla la dugukolo gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ dɛ yen sigidalamaw kɔni u y'a yira k'a fɔ olu kɔni kamana gannen bɛ kabi kuma jan kɛrɛnkɛrɛnla min bɛ tali kɛ Elhaji Ibrahim Bokar Keyita ale ka tile wagatiw la k'u kun y'a yira k'a fɔ k'u bɛna olu ka yɔrɔ kɔni ci wuli ma se ka kɛ ni k'a ci olu kɔni ye dugawu kɛ o la ko nka ko fanga kura min nalen filɛ nin ye ko wuli kɔni bɛ kɛmɛ maa dɔ kɔni fɛ k'u bɛ taa olu kɔni ka yɔrɔ ci tabakɔrɔka bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ka wele kɔni bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u kana olu ka yɔrɔ ci ko hali n'u bɛ se ka sigi ka fɔ kɔni kɛ n'olu bɛ se ka musaka dɔ kɔni sigi k'o ka kɛ yaasa olu ka yɔrɔ kɔni kana na ci an ka tabakɔrɔka dɔw lamɛn. Imam Yusuf Togo n bɛ kuma sigida dɔnnibagaw sigida alimamu ani a musokuntigiw muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani association bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an bɛ kɛnɛ min kan ala tano kɛnɛ tɛ mais an bɛ ala tano jaakuya don silamɛ bɛ ala tano hali n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔna na o tuma na an bɛ o ala tano kɛnɛ de kan ka d'a kan an ka siso bɛ da ci ka bɔ an bolo ɲɛmɔgɔw fɛ ɲɛmɔgɔ minnu min an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don nin wagati na u ka baara tagabolo la u ka jamana kura jɔli la an bɛɛ lajɛlen bɛ su ni tile an bɛ ka dugawu kɛ o ye jiwoyo min taara ni IBK ye an tɛ ala deli bilen olu ka bɛn o kɔ da la k'a fɔ ko jiwoyo bɛ taa ni o ye. Ne tɔgɔ ye Lala an dusukun kami bɛ bi ka sanga n'an ka yɔrɔ ko ye yɔrɔ in sanni a bɛ san 10 bɔ wari min donna yɔrɔ in na a bɛ miliyari 6 bɔ IBK ka tile la minisiri Bacili y'a seere u da donna kuma in na yan IBK ka taa na Banjugu datugura yɔrɔ ko in na yan bɛɛ b'a kalama ni yɛrɛ y'a jateminɛ nin ye dugu de aw yɛrɛ ko faamaw ko yɔrɔ in donna ATT-bugu fantanw de kama n'a ma y'a dɛnɛ a jɔra fantanw kama ni min yɛrɛ sera k'a ta jɔ u kan ka hinɛ an na ala kama ala kira kama k'an tɔ to an bolo ka saliya sigi an kan ka min di an k'o di an ka lafiya an kɔni b'a ɲini faama fɛ n'o ye min bɛ fanga na bi Asimi Koyita ala ye se d'ale ma bi anw de bɛ ka dugawu kɛ Asimi ye denmisɛnnin ala ye fanga d'a ma an bɛ dugawu k'a ye nka n'i k'i bɛ nin yɔrɔ in ci bi a bɛ dɔ fara jamana ka gɛlɛya kan dɛ. tɔgɔ Alhaji Ali Tumanta nin ye kumakan ye ka bɔ Ntabakɔrɔ weelekan do ka ɲɛsin an ka président ma n'o Asimi Koyita ye président min wariko fa ma bila jamana ɲɛmɔgɔya la min na kun dɔnna an bɛna an ka ko fɔ a ye ne bɛ se ka n kale ala la sa dɔw nana ka na an nɛɛmu minnu bɛ se k'an bɛɛ lajɛlen kunu ale t'a kalama sa juguba 3 don ne b'a fɔ ne tɛ siran kɔnɔfaralen mago tɛ maa ka dumuni na mɔgɔ min b'a ɲini ka taa lahara mago tɛ siranya na an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ président Kasimi ala de y'a bila an kan an mago ɲɛna e kɛra an ma fura ye fangaw wulila an kama kokura Kalifa Kɔnɛ Amadu Duniya Dɔgɔnɔ Gindo Kɔnɛ e bɛ e kale ala la i ko e bɛ Ntabakɔrɔ i b'a yɔrɔ i b'a bɛɛ ci o ka ordre d'i ma dama banna ministre m'a d'i ma ko i b'a ci Kɔnɛ ye ala ye wa ubiyɛn y'a kira ye an bɛ e de ka gɔnfɔrɔ kɔnɔ e de ye yɔrɔ jɔ i b'a ci wa e tɛ siran ala ɲɛ wa n ko e bɛ mɔgɔ de nɔ na n'a y'a sɔrɔ fanga bɛ dumuni est-ce que bɛ ye yɔrɔ sɔrɔ k'a bɛ sigi balama b'i la wa
ebe don ka muso ka duci ebe don ka tien ebe an ka duci an bɛ taa fara e de kama kɔnɛ kalifa e ɲinana koyi wallahi e ma ko in fɔlɔ e t'a laban pereda kuma fɛ ka fara na Kasimi nana dugu jɔli de kama dɛ an b'o dɔn an bɛ seereya la wallahi an bɛɛ b'a dɔn e nana dugu jɔli kama Kasimi tun ye weleli kɛ fanga dɔ la ne dɛsɛra n b'a wele bi a ɲini fɛ ala kama kɛra kama mɔgɔ ɲini mɔgɔ jɔnjɔn e bɔli ka gɛlɛ mɔgɔ min ye tiɲɛtigi a kana yɔrɔ lajɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bi sɔn bugu mun bɛ ji sigilen k'a ci maa ba kelen de maa ba fila tɛ maa ba mugan ni kɔ k'o ka du bɛɛ ci yala nin bɛ ɲɛ cogo di n'an tora kɛlɛ la i de y'an to kɛlɛ la n'an bɔra kɛlɛ la o tuma e Kasimi de don ne Saran Berete ne bɛ ka kuma Tabakɔrɔ bi ne bɛ ka kuma muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la an bɛ min fɔ an bɛ sigi na yan nɔ a bɛ san 10 bɔ an bɛ min fɔ Asimi n'a ka jama ye aw ye malidenw de ye wa ou bien aw ye yɔrɔ jumɛn mɔgɔ de ye wa an kɔni tɛ kɛ ala ye k'a dɔn bi min bɛ ka kan anw ka nin sigida in na yan ala de b'a dɔn anw ɲɛji bɔra dɛ an ye fantanw de ye dɛ an ye maliyɛnw de ye dɛ anw ye furumusow de ye yan dɛ an ye wolodenw de ye Asimi n'i bɛ fanga o fanga kunna n'i ye musow ɲɛji bɔ e ye denmisɛnninw ɲɛji bɔ i y'o bɔ diɲɛ ko o ko la o kɛra k'i to diɲɛ fanga o fanga kunna ala b'o fanga minɛ i la an b'a ɲini fɛ u bɛ ka taa min f'i ɲɛna dogodogo la u bɛ ka taa min f'i ɲɛna ko Tabakɔrɔkaw tɛ yan wallahi billahi tallahi anw bɛ yan wa an ye jamanaden de ye wa an jigi b'i kan dɛ Tabakɔrɔ muso bɛɛ lajɛlen ko Asimi parce que an bɔra régime na nin ye sisan an bɛɛ b'a dɔn ko bingani régime kun don mais Asimi an b'a dɔn e tɛ bɛn o kan parce que Asimi an b'a dɔn e nakun ye Mali jɔli ye ni tun bɛ tali kɛ Tabakɔrɔka dɔw ka seerew la wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'olu ka yɔrɔ kɔni bɛna ci k'olu ka yɔrɔ kɔni k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ olu ka yɔrɔ kana ci an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye Bamakɔ kɔnɔna na moto taxi kɔni ale bɔnnen bɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ wulikajɔ kɔni kɛlen don moto taxi bolilaw fɛ ka yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔ dɔ kɔni ta bɛ ka ɲɛsin olu ma min bɛ tali kɛ viɲɛti ko ye k'olu ye wulikajɔ kɔni kɛ ka taa viɲɛti ta mairie la 1200 ko o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen kɔfɛ ko min bɛ tali kɛ polisiw kɔni ye k'u bɛ ka olu kɔni minɛ ko viɲɛti min b'olu bolo k'o tɛ baara kɛ dɛ k'u ka taa viɲɛti ta impôt la 3600 fo ka taa se 4000 ma u y'a yira k'a fɔ olu kɔni ye viɲɛti ta 1200 ka ban n'a fɔra olu ka taa viɲɛti wɛrɛ kɔni ta k'o ye gɛlɛyaba de u ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka taa impôt kɔni na ni ka se ka taa u ka nisɔngoya kɔni yira yen nɔ an ka maa dɔw lamɛn an tɛ ka viɲɛti ta 1500 ka tila ka na fɔ ko viɲɛti cayara ko an ka taa 4000 don viɲɛti la an tɛ se ka kɛlɛ a ma fɔ mɔgɔ ɲɛnɛ a ma fɔ mɔgɔ si ɲɛnɛ a ma fɔ télé la a ma fɔ arajo la an tɛ sɔn ani gouvernement bɛ ɲɔgɔn na n'o ye impôt mɔgɔw ye moto taxi nana Mali kɔnɔ bi a bɛ waati jan bɔ papier minnu bɔ la mairie décision mun ta ko papier n'u ka bɔ a papier ka ca an yɛrɛ an tun y'a kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ e sa faamu maintenant bi don min na an bɛ baara kɛ la ni assurance ale ni viɲɛti de o temps kɔnɔna na impôt mɔgɔw nana information passé ko moto taxi kura ko ye 6000 ye ko kan k'o ta ko mun bolila ko ye 3500 ye don min na n ye information lamɛn n wulila n sela direction na AC 2000 kɔnɔna na Amdala ye ka audience ɲini directeur fɛ n ko bon jamana bɛ état mun na bi ne ma na dɔwɛrɛ la dɛ ne nana ka audience ɲini directeur fɛ ni n ka groupe mɔgɔw syndicat groupe an bɛ sigi ka kuma parce que jamana bɛ état mun na jamanaden bɛɛ kan ka dɛmɛ dɔ kɛ mais ni papier impôt o tɛ fɔlɔ mais n'o nana an bɛ sigi ka kuma pour que bɛn bɛ se ka kɛ cogo min na an bɛ se ka sara nɔgɔya la an fana ye jamana kɔnɔden pour que an ka jamana bɛ se ka développer cogo min na mais bi u wulila u m'an wele an ka sigi ka kuma. ka wuli ka yala ka mɔgɔw ka moto minɛ ka mɔgɔw ka dayirimɛ tiɲɛ u ye embargo de kɛ embargo kɛ moto taxi kungow fana kan ni viɲɛti ko ye an daminɛna o courant de l'année 2022 ka sɔrɔ a ma fɔ aw ma viɲɛti mun b'a bolo an b'o kɛ cogo di a kɛra bingali de u bɛ fɛ ka nin wari de minɛ ka kɛ ka Mali fonctionnaire sɔrɔ n'a ye foyi tɛ n'o tɛ si nous sommes en crise on va ka embargo ta k'a bin moto taxi tigiw fana dala an bɛɛ bɛ ka débrouiller k'an ka ko n'an ka fɛn ninnu an ma ban dɛ mais o bɛɛ bɛ san wɛrɛ pour que o san wɛrɛ an b'an préparer ka bɛn sinon ɲinan ta tiɲɛ yɛrɛ la a t'a arranger parce que an ye kɔrɔlen ta ka ban n kɛlen don k'an ka motow minɛ u y'an ka motow minɛ a bɛ moto 100 bɔ ko mairie ka viɲɛti in de k'o de tɛna baara kɛ k'an ka viɲɛti ta 3600 o ma préparer k'a bila o ma fɔ kalo joli foyi kɔrɔ ka wuli dɔrɔn ka bin mɔgɔ la tile ka mɔgɔ b'o ta ni wari t'u na aw b'a labɔ de aw bɛna jɔ dɔrɔn ko k'a bila wari bɔ an kun nin ko bɛ senna k'u t'a kalama k'olu t'a kalama ɲɛmɔgɔ minnu k'olu ye syndicat ye donc an t'u dɔn an ka syndicat ye an wulila an bɛna an ka kɛlɛ kɛ Mali bɛɛ syndicat ko ye syndicat ɲɛmɔgɔ ye e ma bɔ a kalama k'a fɔ ko fɛn min bɛ yen o bɛ se ka kɛ cogo di donc an t'a dɔn an ka syndicat ye dɛ. ni tun bɛ tali kɛ moto taxi bolibaga dɔw ka seereya la
u y'a fɔ cogo mun na yarabi ala ka bɛɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye parti politique tɔn min bɛ n'a bɛ wele ko kodɛmu olu ka jabala min bɛ commune de la olu kɔni ye sigikafɔ baara kɔni kɛ yen nɔ sigikafɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka ɲɛmaa dɔ n'o fatura u y'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin o ma o sigikafɔ in kɔfɛ u ka parti ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Useni Amion Gino la ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ jamana taabolo kan a y'a yira k'a fɔ sɔrɔsiw bɛ baara min na bi k'u bɛ wulikajɔ ba kɔni de la an ka Useni Amion Gino lamɛn. An ka jamana a bɛ cogo min na bi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don jamana bɛ lahalaya mun na bɛɛ b'a dɔn lahalaya a ka gɛlɛn kosɛbɛ mais n b'a daminɛ ni mun ye an bɛ se ka mun jate minɛ bi ni an tun faman'o ma o tun ye an ka armée désormais i b'a sɔrɔ a bɛ posture dɔ la a bɛ fɔ mun ma posture offensive ça veut dire que u yɛrɛ bɛ wuli ka taa mɔgɔ jugu yɔrɔ ɲini ka t'u kɛlɛ an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi rabil alamina an tun ye o gɛlɛyaw dɔn waati bɛɛ i b'a sɔrɔ an de bɛ attaquer waati bɛɛ i b'a sɔrɔ an ka kanw de bɛ ci kɔsa in na an ka kan saba attaquera ɲɔgɔn fɛ alhamdulilayi attaque in kɛra mais n'a y'a jate minɛ wulikajɔw kɛra kan nu ma se ka minɛ kɔrɔlen a tun bɛ minɛ donc armée faso bɛɛ ta ye du ka dɔgɔ kabila ka dɔgɔ sɔrɔsi tɛ mun kɔnɔ donc an bɛɛ de don an b'an ka armée kɔ bi an b'an ka armée kɔ sini n'o bɔra la a ka gɛlɛn an ka se ka basigi sɔrɔ a ka gɛlɛn an bɛ basigi mun ɲini na an bɛ développement mun nɔfɛ parce que a bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye i ɲɔgɔn gɔngɔndurula tɛ i sen fila de bɛ dugu ma i ɲɔgɔn kɛlɛkɛla tɛ marifa de b'i bolo marifakisɛ de b'i bolo dumuni de b'i bolo essence de b'i bolo ka don mobili kɔnɔ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la donc a ka gɛlɛn donc pour que ka se ka kɛlɛ in tɔ nɔgɔya an bolo a ka kan an n'an sigiɲɔgɔnw an ka se ka ɲɔgɔn retrouver an n'an sigiɲɔgɔnw ka bɛn i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ bɔ Niger u bɛ na Mali attaquer ni Mali wulil'u kama u bɛ boli ka don Niger a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ taa tiɲɛni kɛ u bɛ tiɲɛni kɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ u bɛ boli ka na anw fɛ yan donc wajibi don n'an ni an sigiɲɔgɔnw ma kuma ka bolo di ɲɔgɔn ma donc an kelen a ka gɛlɛn an ka se k'a fɔ k'an bɛ wuli ka jɔ o ko la donc a ka kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an n'an sigiɲɔgɔnw non seulement lakana kama mais aussi sɔrɔ ta sira fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ kodam ɲɛmaaba la Useni Amion Gino kuma kolomayɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ jamana ɲɛmaaw k'u ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ u ni maaw ka se ka bɛn an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn da ka da an ka jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye parti politique tɔn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko ADEMA olu ye san 31 sɔrɔ o san 31 sɔrɔ u ye lajɛrɛba kɔni kɛ lajɛrɛ in sigila kun min kan démocratie yɛrɛ a nalen an ka jamana kɔnɔna na démocratie yɛrɛ kun ye jumɛn ye u ye ɲɛfɔli kɛ o la min bɛ tali kɛ u ka musolakaw ka ɲɛma danga n'o bɛ tali kɛ jalolakaw furumuso Salimata Ouattara ale bɛ hakilina fɔ nin ko in na an ka lamɛn. Ne ye Madame Jalo Salimata Ouattara ne ye ADEMA musow ka ɲɛmɔgɔ filanan ne y'o ye an bɛ kɛnɛ min kan o ye ADEMA a ka bangene o sanji 31 na an bɛ o kɛnɛ de kan bi san o san an b'a kɛ ɲinan an bɛ k'a kɛ an y'a bila hokumu jumɛn kɔnɔ an y'a bila bi na bɛɛ b'a dɔn an bɛ transition de kɔnɔ coup d'état kɛra transition bɛ yen an b'a dɔn bi na réseaux sociaux bɛ fɛn fɛn fɔ la bɛɛ y'a mɛn donc an fana bɛ fɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ ka parti politiques fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka kuma ka hakilijagaw bɔ k'a jira parti politiques u jɔyɔrɔ ye mun ye démocratie kɔnɔ taalen ɲɛ parti politiques u bɛna kɛ cogo di o sigi de bɛ sen na bi a ka dɔn k'a fɔ vraiment bi na mɔgɔ tɛ se k'a fɔ hali Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ jamana si bi na i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ nafa sɔrɔ k'i bɛ taa ɲɛ sɔrɔ k'a fɔ ko i bɛ politique bila kɛrɛfɛ k'i bɛ parti politiques dɛn kɛrɛfɛ o tɛ se ka kɛ comme ou bien ko démocratie ko o tɛ foyi ɲa nafa t'o la démocratie kɛlɛ a ma daminɛ bi kabini 91 démocratie 26 mars démocratie sinsinna an fɛ yan a nana ni fɛn ye ka parti caya parti kelen de tun bɛ Mali la bi na parti camanba o de bɛ bi ni ka di min ye bɛɛ b'o fɔ bɛɛ bi a yɛrɛ kɛra mɔgɔw b'a fɔ ko démocratie bɛɛ fagan de don min ka di min ye i b'o kɛ min ka di min ye i b'o fɔ o t'a bannen i b'i ta fɔ mais i kana don dɔ in gasi la i ka liberté a bɛ jɔ dɔ in fana ka liberté daminɛ na o de ye démocratie ye sisan lagosiliw cayala bɛɛ b'a dɔn donc anw kɔni ye nin ɲɔgɔnjɛ in daminɛ pour ka se ka fɛnw recadrer bɛɛ k'a faamu démocratie ye mun ye parti politiques ka baara ye mun ye faso jɔ la. Ni tun bɛ tali kɛ jalolakaw furumuso Salimata Ouattara min bɛ tali kɛ ADEMA musow ka ɲɛma dangan don kuma kolomayɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ démocratie k'a ma faamuya an fɛ yan nɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'a faamuya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye
from de Bamako be to ka lanyana anga jamana konna na san o san atago mugani flana o kene sigila kunungo anga jamana konna na bara in kuma ke dore we nyinanta ko ne tani nga nyashi muso ka gelama gelambe muso soro ka saka nyefoli ko ke o kula anga ma do ka shira lame ni jien laje muso digun me ka se hakem mabbi ni forum na nyogono makuma muso ka o de me balana parce que ni muso jatena hali malikono amika gelaya fa be jona muso dedo ni cheko ka gela laban muso ni denku ka gela laban muso donc anga tani chewi organisation mun me barake lakana kadiri la ani organisation mun nga baranye chine no réforme du secteur de la sécurité ma kele mesdames ne domina samba flani tan saba asura ne be barala gawo marala na jolindo sabani nyenyani muyenyana ka toro muyenyana ka ye ka fo ngun ali faso baramuna o yera kun kelen no problème ma kun te se ka fo ko nye faso barakela yi bari o be ka faso barakela o de nyini ko lu jangata na yanga de kun fo nyogon ya akacha ala ta me fere soro na na ma nyogon ya kan sigi kan tege di nyogon ma ka de kun fo nyogon ya te fere soro yara bi ala go aglino sabati na ma nye fo nyogon fere ti soro ni tume talige from de Bamako ma do ga shira la o ya fo to muna ala ga aglina nu sabati anga jamana kono namborai Fondation Orange Mali ulie bolo di nyongoma konike ministre som nyashina muso ni duni demba ma kasaka kalando konike musola ka dokna kala te dore de uyu dege safina glala kalali kasegu dege ola kala bela jelen kunchele uyu ga seben fro kon duma ninga machine do fene duma so ka ta baraka tugumna Fondation Orange Mali togola anyema doye awa jalo anga lelame muso seni minu be no lu boy bolo la baraoke amba la je ku deme kase ku kala ukalaje ukabara ke chugo ubisega bara ina fasora la tugumina donc muso chaman formela o kumkono donc gestion na ani marketing ubisegu ka fɛnw fere kanye ubisegu ka wari labɛn tugumi ka wari gérer kanye tugumina muso nu be digero la formation kɛra formation ɲɛna donc sisa kana tani machine ni ka taa bila sogonate ay bara kɛ n'a ye safunɛ feere filɛ bi fɛn min do a tɛ jɔ an kɔni bɛ min ɲinaw fɛ a ye kalan minnu kɛ a ye baara kɛ n'o taabolo ye ni tume talike awa jalola Fondation Orange Mali togola bora nkera mamunu kuna olu togola mi me talike awa temeli ale bi nyefol doke anga lame anga layini ye dona na taula alsa akon jugoroma dondo an fana toga ka fo amese ka entreprise kele marla togomina safine kola an mugo tan formel pleni an be association de ba an mugo tan be bolo wa jama de ba an be bolo an mugo kelengele na ka jama an desele mugo binani ne yakili la na an jigna ni minenye an ka quartier kono be ba nyorota soro ni tume talike awa temilila aya fo tugumuna ni nyongona chama alago che anga jamana kono yasa muso be se ka bokolobe la tugumuna namborai tunga koni tagali akolon tante do bita uluti kololo soro nga do bi kololo soro mado koni wuliga jo koni ta kata tunga fe we kololo ba koni soro amanya miko usegela kana sigi faso koni konnana we ajira ka folu koni tena ta tuguni kata tunga na de ko gelya chaman koni bi tunga na we kololo soro anga do lame ne ma mo wore fo ka fo ne ga ta ko di kan wor yini na tuguni en tant que na chem ne be ya no nga kara to to ben wasa don fen do ma pour que mbise ka nga besoin soro bon ni o kera mun fenye ni wasa don sie marala ni wasa don ba marala bon vraiment olu be ala fo don doni ntise ka fo ko bon vraiment be fen soro 100% mais mbise ka nga besoin o soro kono lala donc ne bora moyna le 10 mai 2015 Antarani Gaudi. De Gao à Borges, on a passé 6 jours. C'est en ce moment qu'on flaga kalan. Un clé woro de que rebelu bulu Sahara sans fin. Un tche bichegin de kume conva klena, camion klena. Parce que we amna una nambla ani Niger, Algérie Niger du labanche. Kulo bichegi. Nani sarana. Mogo kele e mogo nani jibiron kele awa jibiron kele mogo fla uka mashimburu o kun kele ne ku ya no umbe bara la no bara galera mbulo quoi nyaay awati nga mo chamantara ko fe quoi bon ko soro mbe fere la nyala mne ka nga minambe fenya quoi mbora no 2010 tata Guinée Équatoriale ni tume talike malendo ka shira la munu gelaya soro tunga fe bibina usegle mega na sigi faso konna mi do de ke ala ka garse ka nyuma duma faso konna na namborai Croix-Rouge ma olu koni togola domba nyanama ya Mali konna na alla nyanama li keneka uni sapeur pompier ma jela ninga ni baranke anga ma do ka shira la me anye kene sigi wasa munye ton yere sigi senga je kono
an k'u ka waliɲumandɔn segin a ma a bɛ kɛ région bɛɛ kɔnɔ Bamakɔ ta de ye bi ye wajibi don f'an ka national dɛmɛ k'a ka baara kɛ n'u de lancement officiel kɛ région bɛ sɔrɔ k'u taw kɛ. Anw ka baara a bɛ taa sira caman fɛ a dɔw bɛ yen nɔ an bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka niw lakana dɔw bɛ yen nɔ an bɛ mɔgɔw dɛmɛ siyɔrɔ kow la ka yɔrɔw dɛmɛ ka siraw dilan yɔrɔ dɔw bɛ yen fana an bɛ ji ɲini ji sanuman ɲini ka di olu ma hali yɔrɔ dɔw bɛ yen an bɛ wari yɛrɛ kasi di mɔgɔw ma an b'u ci olu ma. Par exemple nin trimestre in kɔnɔna na an ye à peu près 1 milliard ɲɔgɔn ci ka taa nord kɔnɔna na mɔgɔ dɔw déplacera ka na mais dɔw ma se ka na minnu tora yen yɔrɔ la u ka baganw tiɲɛna u ka sɛnɛkɛfɛnw tiɲɛna donc an bɛ wari dɔw fɛn ka ci olu ma yen nɔ. N'i ye jateminɛ kɛ courant rouge bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la pompier yɛrɛ tɛ kɛ o daminɛna o tɛ bi ko ye pompier ye kɔɔri kura de kɔɔri denmisɛnnin don Mali kɔnɔna la donc an bɛ ɲɔgɔn dafa fɛn bɛɛ la. Wa tuma bɛɛ u ka mɔgɔw bɛ taa an fɛ yen fana hali an ka bilasi kɔnɔ an bɛ don ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ courant rouge maa dɔw la min bɛ tali kɛ Alu Konate fo ka taa se Asan Kulubali ma sapeur pompier tɔgɔ la colonel Adama Jatigi Jara ninnu de ka siraw tun ye nin ye an bɛ dugawu de kɛ ni hakilina min n'a sigilen filɛ nin ye sen kan yarabi Ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an ka seko ni dɔnko musoba min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ tun ye ko Dede Kuyate ale kɔni Ala y'a min ji dɔgɔya a fatulen min y'a tali kɛ a masuruyamaa dɔw ani maa minnu jɛra olu bɛ hakilina di Dede Kuyate kan Dede Kuyate tun ye jɔn ye an ka maa dɔw lamɛn. Dede n bɛ se k'a fɔ bibliothèque don kasɔngaw bolo bibliothèque don maliyɛnw bolo bibliothèque don diɲɛ bɛɛ bolo ani anw mɔkɛw de y'a kɛ olu de ka jeli tun don ani an faw k'a kɛ ani anw yɛrɛw k'a kɛ fo n'an denw y'a kɛ. A ta ye kasɔnga jeliya dunun ngoni a bɛ ngoni a bɛ jeliya kɛ ngoni na a bɛ jeliya kɛ dunun na a bɛ kasɔnga jeliya b'a da ni jamu fɔ ne ba dede ye ka ban dɔrɔn a bɛ dɔn ka bɔ hali a tɛ fili a b'i buruju bɛ gosi o dede de don. A ka dɔnkili fɔlɔ min ka di ne o ye ne yɛrɛ bɔkolo jeliya ye a b'anw dɔn tellement n'a kumana an ka sisɔgɔlakaw kan ka taa an bɛnba la k'a jigin ne bɛ n sigi de ne tɛ se ka to jɔ de. K'a ɲini k'a dɔn karisa bɔra nin na karisa bɔra nin na karisa bɔra nin na ne de b'a bɛɛ lɔ yafama kabila o kabila Mali kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ ko e jamu ye Diko de ye n'a fɔra k'e jamu ye Sangare ou bien Keita ou bien Traoré ou bien Dambele ka taa yɔrɔ yɔrɔ fo bafin ne de b'a bɛɛ lɔ ani ne ka levier de nin kursun bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc pratiquement o ye jeliya kɛ cadre min kɔnɔ o ye laadala jeliya de ye y'a faamu o ye munafɛnw sɔrɔ an wolo laada de kɔnɔ an b'o laada de kɔnɔ. A ko n'i ye jeli ye ka nkalon tigɛ ko nafigiya jiginni kɔnɔ ne y'a wele ka taa san fɔlɔ min ka jalasiri la a y'a sɔrɔ kɛlɛba bɛ sinjimaw ni ɲɔgɔn cɛ fasora yen k'o kɛlɛ ban o kɛra 2005. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la an bɛ dugawu de kɛ Dede Kuyate Ala ka dayɔrɔ nɛɛma ka fara silamɛ fure bɛɛ lajɛlen kan ka kɔtɔ nɔgɔya k'anw yɛrɛ kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min an bɛ taa jamana kɔkan an b'a daminɛ États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ tarata don mai kalo tile 24 min ye marifaci dɔ kɔni k'o kɛra États-Unis a marabolo min n'an b'a wele ko Texas wa marifaci k'a kɛra kalanso dɔ denmisɛnnin kalanso n'an b'a wele ko école primaire wa ko sifinnaka dɔ de y'a kɛra 1600 yɛrɛ tɛ tɛmɛ san 18 kan a kɔni kɛra sababu ye ka denmisɛnnin maa 19 k'olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ne la ka fara u ka lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ kan min ye nin kasara in sa waati min na ni kunnafoni bɔra ka bin min ye jamanakuntigi Joe Biden a kɔni welewele da joona joona k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw ka kɛ bawo walasa min ye ni marifaci wale nin ko a bɛ ka caya États-Unis jamana kɔnɔna la o kuma k'ale b'a ɲini lamɛrikɛndenw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa fɛɛrɛ bɛ se ka siri nin ko la cogo min na n'an bɔra an bɛ taa Nations Unies kɔnɔna la u ka bolofara min bɛ n'an b'a wele Conseil de sécurité olu tun bɛ lajɛrɛba la kunun lajɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye États-Unis jamana ye olu tun bɛ ka laɲini kɛ walasa ɲangini kuraw ka se ka taa sigi sen kan ka ɲɛsin Corée du Nord ma bawo ko Corée du Nord jamana ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen k'u bɛ misili kɔni u bɛ ka olu kɔni fili cogo min na o kɔni kɛnɛ lajɛrɛ in kɛnɛ ka sa min ye Russie jamana ka fara Chine jamana ka olu y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ko kɛcogo t'o la an min wele ko droit de veto an b'a ladɔn k'a fɔ o bɛ nin jamanaba fila ninnu bolo olu kɔni ma sɔn ni ɲangini a ka ta ka ɲɛsin Corée du Nord ma n'an bɔra yan an bɛ taa Europe kaw fɛ yen Europe kɔnɔna la cakɛda dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko ONG PAN na olu ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ sɛgɛsɛgɛli ka ɲɛsin yiridenw ma yiridenw fo ka taa se nakɔ kɛnɛfɛnw ma a yirala k'a fɔ bagaji bin n'an b'a wele ko pesticide ko ale kɔni bɛ ka gɛlɛyaba kɔni se nin yiridenw ma Europe kɔnɔna la bawo ka sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ k'u ye échantillon 100,000 ɲɔgɔn na k'u ye o kɔni sɛgɛsɛgɛ o échantillon ninnu n'i y'a ta k'a la i b'a ye k'a fɔ
kɛmɛ kɛmɛ sara la i b'a ye ka fɔ 50 ani kɔ olu bɛɛ lajɛlen ko bagaji kɔni nɔ bulu olu bɛɛ lajɛlen la o tuma ko gɛlɛ kɔni bɛ nin waati na Europe yiridenw n'o ye fruits fo ka taa se légumes ma n'an bɔra an bɛna farafinna kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ Burkinakaw fɛ yen min ye lakanabala kɔni ko a bɛ ka jidi ka taa fɛ kosɛbɛ fɔ cogo wɛrɛ la a bɛ ka juguya ka taa fɛ bawo Burkina ale dugudenni min n'ale bɛ Burkina kɔrɔfɛ fɛ ko min ye marifatigi jɛkulu ye n'o ye jatigɛ wale kɛbaaw ye k'u ye wulikajɔ ta ɲɛsin duguden dɔ ma ka se ka maa 50 walima n'a cayara n'o ye ka olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ni la ka tila ka maa caman fana ko olu sɛbɛkɔrɔ jogi n'an bɔra yen an bɛna Senegalikaw fɔ yen an b'a dɔn k'a fɔ Senegal olu kɔni bɛ sanga bolo la ni tile filɛ na yirala k'a fɔ min ye Senegal hôpital ba dɔ ye n'ale bɛ Tivaouane na ko min ye kasaraba dɔ ko o kɔni ye yen sɔrɔ tasuma kasara o kasara in senfɛ sa min ye den fitinin ye den bilenmanin ye o 11 bɔɲɔgɔnw ko olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ni la ni kunnafoni bɔra ka bi waati min na kunnafoni ko fɔla min ye Senegal jamanakuntigi Macky Sall a ma ko bila dagirindala a kɔni ye wulikajɔ kɛ joona ka se ka ministre min n'ale bɛ kɛnɛ ko kunna ka se ka ale kɔni bɔ a jɔyɔrɔ la wa ko labɛn min senna n'ala sɔnna ma ale yɛrɛ Macky Sall a bɛ se ka t'i sen jɔ ni marabolo in kɔnɔna na ka se ka ɲɛda ni kɛwale in ka cogo min na karamɔgɔ Sidiki nin bɛ dan sigi an ka jamana kɔkan kunnafoni na bi sɔgɔmada in na Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kisi kasara ma